Kɛra i la kɛnɛ kanuba, cɛ ni muso, denmisɛnnin ni maakɔrɔba, aw minnu bɛ an lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an b'a fɔ ye aw danse bi Mun kɛra i la kɛnɛ kɔnɔ. Ani an y'a fɔ ɲɛna, nin kɛnɛ in sigira ka se ka aw jija, ka aw barika bonya, ani seereyabaw ni koba minnu bɛ tɛmɛ ni plateau sanfɛ, an y'o lawuli fɛnɛ. Aw gɛlɛya bɛ aw da la ni aw bloquélen don yɔrɔ min na, aw ka se k'a dɔn ko mɔgɔ dɔw fana bɛ minnu tɛmɛna o yɔrɔ fɛ ani u ye se sɔrɔ bi. An bɛ wagati min na i ko bi, u fana b'u ka se sɔrɔliw kɔnɔna la, ani ka se k'aw jija aw ka tɛmɛ o yɔrɔ la. O la, aw sago donnen ka to an ka bi Mun kɛra i la kɛnɛ plateau sanfɛ, surprise de bɛ an bolo. Ani ni aw bɛ an lajɛ fɛnɛ, a ye to ka partager fan bɛɛ lajɛlen na pour que ka se ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ aw fɛ. O la, an ka bi Mun kɛra i la plateau kɛnɛ, a wele sera Ala ka baarakɛlaba dɔ ma. Aw caman bɛ a dɔn katuguni aw y'a ka seereya mɛn bɔlɔlɔ sira caman sanfɛ ani arajoso caman sanfɛ ani an ka telefɔniw kɔnɔ MP3 la. Bi anw yɛrɛ sera a ma ka se ka o ta k'o kɛ ja ye k'o lase aw ma, aw yɛrɛ k'a dɔn aw ye min ka seereya mɛn telefɔniw kɔnɔ ani yɔrɔ wɛrɛw la, jɔn de don ye ɲɛna fɛ. O la, an sera karamɔgɔ ma, pasteur Yɔrɔ Michel Sidibe. Ɔ sani an ka taa ɲɛ, an yɛrɛ bɛna kuma di a ma. A bɔra yɔrɔ jumɛn ani a sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn? An filɛ don min na i ko bi, a bɛna a yɛrɛ ɲɛfɔ an filɛbaw ye. Wala ɲininkali minnu bɛ an bolo walasa ka se k'a ka seereyaw sɔrɔ, an bɛna o fana lase aw ma. Karamɔgɔ, i danse. Somɔgɔw bɛ di? An bɛ Ala fo. Aw yɛrɛ don? An bɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Aa, an y'a fɔ cogo min na, Mun kɛra i la plateau de ye nin ye. Mun kɛra i la ye plateau ye min lawulila ka se ka seereya lase an ye filɛbagaw ma ani an kanubagaw ma. Ayiwa, an bɛ yɔrɔ d'i ma, i bɛ i yɛrɛ ɲɛfɔ an filɛbagaw ye. Ne tɔgɔ ye pasteur Yɔrɔ Michel Sidibe, ka bɔ Wasolo, dugu dɔ bɛ yen ko Sirajuba. N'i taara Gwelelen kɔrɔ, o ye an ka komana so ye. Tɛmɛna Gwelelen kɔrɔ, i bɛ taa Kabaya, ka bɔ yen ka taa Kunsana, ka bɔ yen ka taa Wusubila la, ka bɔ yen ka taa Sirakɔrɔ. Après, an ka dugu, o tɔgɔ ye ko Sirajuba. I bɛ taa yen, ani Lajinɛ ye frontière de ye. Mali dugu wɛrɛ tɛ yen min bɛ anw ni Lajinɛ cɛ. O kɔrɔ, anw ye frontière la, an bɛ dan yɛrɛ de la. An fɛ yen, Lajinɛ wari bɛ dun, CFA bɛ dun, mais an ye Maliyɛnw de ye. Ne bangira o dugu la. N fa tɔgɔ ye ko Banbori Sidibe, n bamuso tɔgɔ ye ko Bintu Sangare, a bɛ bɔ Soloba. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ne bamuso, ka kɛ ni a ka ɲɛfɔli ye, a ye den mɔgɔ 7 sɔrɔ. Den mɔgɔ 7, ko dɔ ma dɔ ye. Ka kɛ ni a ye min ɲɛfɔ ne ye, parce que a ma kɛ ne ɲɛna, olu kɛra yanni ne ka bange, ko den ninnu dɔ ɲɛ ma da dɔ kan. O kɔrɔ, dɔ bɛ bange, o bi sa, dɔ wɛrɛ bɛ bange, o bi sa, fo mɔgɔ 7. A wolonfilanan yɛrɛ, u ko ko wulu ye o ta. A ye min ɲɛfɔ ne ɲɛna, wulu dɔ don, an b'a wele wasolonka kan na ko danpi wulu. Kɔrɔ, wulu dɔ bɛ yen, finman jɛman don, mais finman finman b'a la. An wasolonkaw b'a wele ko danpi wulu. O ye den ta nakɔ la, dɔw b'a wele ko jardin. A ma sɔrɔ ka taa ɲɛ. A ye ɲɛfɔli min kɛ ne ye, o ye nin ye: ale kɔfɛ, a ye den musomanw sɔrɔ, mais den cɛman ma sɔrɔ ale fɛ. Don dɔ la, k'a y'a fɔ ko n'Ala ye den cɛman nɔgɔya ale ye, ale bɛ taa an ka dugu jinɛsoda sɔrɔ jinɛ sagajigi la. Donc o waati la, ne denmisɛnnama, ne bangilen, ne kɛra cɛ ye ka kɛ ni a ka ɲɛfɔli ye. Ka taa ɲɛfɛ, ne denmisɛnnama, dugumɔgɔw tun bɛ jɛmɛ ni buru fɔ ka bila ne nɔfɛ ka taa u jinɛ sɔn. Mais waati dɔ nana se, ne fa 91 Musa minɛ san, ne nana Bamakɔ. Ne fa sara o san na. Ne fa ncinin nana ne nɔfɛ yan. A ko ale b'a fɛ ne ka taa so. Ni ne taara so, ko hali ni ne ma taa sigi so, ne ka taa so. Ni ne taara so, o ka di ale ye. A banabaatɔ fana ne nana yan, ne ye wari caman don a la. O sɔrɔla k'a fɔ ne ma ko ne ka taa so. Ala y'a kɛ, ne fana ye taali kun daminɛ a bolo, sabu ne fa dɔgɔnin don. An taara so o cogo la. Ne tun b'a fɛ ka segin, a ko k'an k'a to samiya ka ban, ko ni samiya banna, ale bɛna ne labila, ne ka na Bamakɔ, parce que waati la sosigi tun man di ne ye bilen. Ka kɛ ni a ka ɲɛfɔli ye k'an ka samiya kɛ, ne ye samiyɛ kɛ o laminɛ a bolo. An ye o kɛ. Yanni o ka se samiya ka kuncɛ, a fana y'a latigɛ ko a bɛ muso furu ka di ne ma. Taara muso nɔfɛ. An fɛ Wasolon, i fa de bɛ taa muso ɲini ka na d'i ma, diɲɛ ta tɛ ɲini. Donc o sen fɛ a taara muso dɔ nɔfɛ, o muso nana di ne ma. Mais kamalen dɔ tun b'a nɔfɛ, ko n'a sigira cɛ 10 kun, a 11nan bɛ kɛ ale ye. A kɔni ye ko ne ka kɔɲɔ don, kɔɲɔ n'an ye kɔɲɔ kɛ Wasolo, ne an mɔgɔ misɛnnama, i ka kɔɲɔ kɛlen tile 15 wala tile 20, cɛkɔrɔbaw tilalen kɔ u ka laadaw n'u ka kow bɛɛ la, i b'i denmisɛnɲɔgɔnw wele, i ni minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn dugu dafɛ dugu la ani dugu yɛrɛ kɔnɔ, a bɛ na, u bɛ fɛn dɔ wele ko sɛni, an b'a wele ko bɔtiyan sɛni, dɔw b'a wele wasolonkakan na ko dansini. U b'o wele ka na ka mikorobaw sigi ka dɔn kɛ. O sen fɛ, i ɲana mɔgɔ min ma, i teri minnu ma, olu fana bɛ na ni donbolow ye k'a d'i ma. Kamalen min tun bɛ ne muso nɔfɛ somaya hukumu kɔnɔ, ale fana nana o jama fɛ. O ka fɔli la, ne tɛ o fɛn ninnu dɔn, parce que ne denmisɛnnama tun bɛ min dɔn kosɛbɛ, o ye seli ye. Seli de tun ka di ne ye. Ala a kɛra, ale nana o jama fɛ, kɔɲɔ jama fɛ, k'a ye fura sigi ne muso la, ne t'o dɔn. O bana fana ye ne minɛ. Soma dɔw bɛ yen, 50.000 dira soma dɔw ma a furakɛli la. Ne ye min kɛ, ne tɛ sinɔgɔ o bolo, a mɛnna dɛ. Donc a ɲɛdɔn min kɛlen, tɔɔrɔ bonyana ne kan. A ɲɛdɔn min kɛlen, u taara kamalen nɔfɛ k'a ka na, k'a ye fura min sigi ne muso la, a ka na lakari di a faw yɛrɛ. Komi an ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn, olu taara a nɔfɛ. A ko a faw ma foro la k'ale bɛ taa fura lakari di. Mais yanni ka a nalen so, a y'i labɛn ka bori ka taa Lajinɛ Kankan. Donc a b'a fɛ ne ka sa bana in bolo, a ka fɛrɛ a ka kow ma. Donc ka kɛ ni a ka hakilina ye, an kɔni ye furakɛliw kɛ. Ala ye nɔgɔya don ne ka ɲɛnamaya la, ne nɔgɔyara. O sen de fɛ, ne fana ye a latigɛ, komi ale y'a, ne fana ko ne bɛ somaya kalan kɛ, n ko ka n ta sara ale la. Donc n y'a kalan kɛ ni hakilina min ye, o de ye. O sen fɛ, n ye kalan kɛ. Ne fakɛ tun terikɛ tun ye somaba dɔ ye Lajinɛ tiɲɛni na, ko Jumantɛnɛ Manɛ. An ye, ne ye kalanw kɛ a bolo. A yɛrɛ ka hakilina na, a ye min fɔ ne ye, k'ale y'a ka dalilu bɛɛ di ne ma, fo n'a tɔ tora kelen. Donc a y'o ɲɛfɔ ne ye, ni n ma fili, a ye min fɔ n ye. Donc n tilala ka kalan kɛ Lajinɛ cɛ dɔ bolo somaya kun kan, o tɔgɔ ye ko Namuru Jumɛn Lajinɛ Limana. Cɛ dɔ tun bɛ Lajinɛ Kunjan ko Karifa la, a bɛ yala dugu ni dugu ka subaw minɛ. Ne ye kalan kɛ o mɔdenkɛ Lamini Jakite fana bolo. N tilalen o kalan na, n nana tora Famanjɛ Bagayɔgɔ fɛ ka na somaya kalan kɛ o bolo. Olu ka koma mana bɔ dugu 7, ni bi tɛ, a tɛ gure i ka seli ma wele. N'i ye seli ma wele, u b'i faga. Donc ka koma n'a bɔra, n y'a fɔ cogo min na, bɛɛ yɛrɛ t'a ye. A koma tɔgɔ ye ko Kuloba. Buguni mara bɛɛ bɛ a koma tɔgɔ dɔn. Donc ne taara kalan kɛ o cɛ fɛ Famanjɛ Bagayɔgɔ fɛ. N tilalen o kalan na, n nana Jitumu. Cɛ dɔ tun bɛ Jitumu dugu dɔ la ko Nsanbugu. Ni bɛɛ na ka bɔ Bamakɔ, n'i tɛmɛna Welesebugu la, i bɛ se dugu fɔlɔ min ma, o ye Sɛgɛsona ye. Sɛgɛsona kɔfɛ, i bɛ se Nsanbugu de la, gitɔrɔn kan Buguni sira la. N ye kalajan kalan kɛ o bolo. Kalajan kalan sen fɛ, i bɛ taa kalan kɛ mɔgɔ min bolo, ale fana bɛ a dannamɔgɔ dɔ jira min bɛ wele k'i ka bolodon karamɔgɔ. O fana y'a dannamɔgɔ min jira, o ye Dansun Kariba ye. O tun bɛ Jitumu. Jitumu dugu dɔ bɛ yen ko Kɔdabugu. An taara, an ye kalan kɛ o bolo. O Dansun Kariba kɛra ne ka bolodon karamɔgɔ ye. N ye kalajan kalan k'a bolo, jinɛ segun segun segin, mɔgɔ segun segun segin, jinɛ sagajigi cigarɛgɛ bɛlɛ fa, tiɲɛmasaw ka julokiba ni u ka dabajo tɔkurun ani ka tiɲɛ laada bɛɛ latilen, ka tila ka taa Jitumusa kaburu sɔrɔ Janinkɔrɔ sɛ 3 la walisa tiɲɛda ka diya n na. Ne tun bɛ somaya baransi kan o cogo la. N fana dalen yɛrɛ la sisan. O sen fɛ, boli sugu caman tun bɛ ne fɛ. Boli dɔw tun bɛ n bolo ko dociɲɛ boli, boli dɔw bɛ n bolo ko dankaran sulamini, boli dɔw bɛ n bolo ko sukulo, a bɛ sɛ faga yɛrɛ ye, n'i ye misi d'a kan, a b'a faga yɛrɛ ye. Kɔrɔtɛw fana tun bɛ n bolo ko tangatɛmɛ. Donc ani kɔrɔtɛ sifa wɛrɛw tun bɛ n bolo. Kɔrɔtɛ dɔw tun bɛ n bolo, kolo dɔw tun bɛ n bolo. N'i ye adamaden salen kala ka kolo b'a kan, n'i y'a da da la ka ɲɛsin mɔgɔ la siɲɛ 3, ni cɛ don, kolokisɛ bɛ taa minɛ. I b'i bolo b'i farikolo yɔrɔ min kan, kolokisɛ bɛ taa minɛ yen. Donc ne yɛrɛ faama y'o ju di ne ma. O fana ka koma tun bɛ mɔgɔ faga ni kɔrɔtɛ min ye ko sumugu, a y'o fana ju di ne ma. Kɔrɔtɛ wɛrɛ fana tun bɛ n bolo, ko ju wɛrɛ tun bɛ n kɔnɔ ko sugbɛɲɛ. Donc o sugbɛɲɛ in, n y'o sɔrɔ Lajinɛ tɛrɛ komatigi dɔ bɛ yen, a denkɛ Kaba, n y'o fana ju sɔrɔ o fɛ. Mɔgɔninfin I mana sa tile 7, i b'o kɛ kaburu la. Tile 7 kaburu, i bɛ taa kasankɛ tigɛ ka kɔrɔtɛ gbɛɲɛ dilan n'o ye. Diden b'a la, diden kisɛ 7 b'a la, dondoli kisɛ 7 b'a la, ani o gbɛɲɛ bɛ dilan, ani ka taa bɔ turu kaburu la. Ntumu minnu bɛ yɛlɛ la, olu fana b'a la. A dɔ kɛ fɛnw ka ca, n t'a fɛ k'a bɛɛ fɔ parce que réseau kan kuma don, mais k'a jira mɔgɔw la komi n b'a dɔn. Donc n ye o kolo fana, o kɔrɔtɛ gbɛɲɛ ju tun bɛ n kɔnɔ, n tun bɛ se k'a dilan. N'i tun bɛ kɔrɔtɛ, n'i b'a fɛ ka mɔgɔ faga, i bɛ taa sɔn kaburu kan n'a tigi tɔgɔ ye, i bɛ na ɲɛ 3 tigɛ a senna la. N'a bɛ sinɔgɔ la, a bɛ taa ka sa ka to sinɔgɔ la. Wala n'i y'a sennɔ buguri cɛ ka taa sɔn kaburu kan, ka na a tigi tɛmɛtɔ ye sira la, k'i jɔ a sennɔ kunna ka ɲɛ 3 tigɛ a sennɔ la, ni cɛ don, i b'i ɲɛ jɔ a tatɔ la ka kɛɲɛ ni kɔrɔtɛ gbɛɲɛ min y'a di ne ma, o b'a ko a tɛ sen daɲɛ 10 sɔrɔ n'a ma bɔ ka bin ka sa. Ni muso don, 4, olu bɛɛ tun bɛ n bolo. N b'a fɛ k'a fɔ ko namadagaw ani siriku caman tun bɛ ne fɛ, ani daga sifa caman, n yɛrɛ tun bɛ u dilan. O kɔrɔ, n tun bɛ tiɲɛ 2 bɛɛ dɔn. N bɛ laturu dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. N tun bɛ laturu dɔn dɛ. N'i nana ne fɛ, ne tun bɛ, i nana kunko min na, ne ka tiɲɛda wari tun ye 100 ye, i bɛ 100 bɔ. I nana kunko min na, ne bɛ buguri cɛ ka d'i ma. I nana kunko min na, ne yɛrɛ de bɛ i kunko fɔ, i t'i kunko fɔ ne ye. Donc n ye kalajan fana kalan, n tun bɛ kalajan fana dɔn. Minnu ta ye sunkuruko ni fɛnkow ye, ni ko kalamaw tɛ, n tun b'o ɲɛnabɔ ni laturu ye. Mais minnu ta ye ko sɛbɛlamabaw ye, n tun bɛ kalajan da olu ye. Donc ne dalen yɛrɛ la, n tun taara sigi an ka dugu la. Boli dɔw tun bɛ ne fɛ, sannɛgɛ tun bɛ ne bolo, donsow ka sannɛgɛ, ne yɛrɛ tun b'a dilan. Donsokɛ somakɛ min ye n kalan, n'o ye Jumatɛnɛmane, o tun y'a bɛɛ ju di ne ma. Ne tun bɛ sannɛgɛ dilan yɛrɛ, donsow ka sannɛgɛ. Donc a dilancogo bɛ n kɔnɔ, mais n t'a fɛ ka olu fɔ. Donc sa tun tɛ se ka ne kin, wala sa tun tɛ se ka ne kin, fɛn wɛrɛ tun tɛ se ka ne kin. Mais don dɔ la, n'a tun fɔra an ka foro la ko dondoli bɛ yen wala diden bɛ yen, ne bɛ taa baara kɛ, u tɛ se ka ne kin. Mais Ala nana n'a ka na ye, don dɔ la, sa ye ne kin, sa nfunfuni an ka foro la. Ne y'a furakɛ n ka soma dɔɔni na, n ma kɛnɛya. N ka karamɔgɔkɛ min bɛ Bakɔ Lajinɛ, ko namori jumɛn, n taara o fɛ, n ma kɛnɛya. An fɛ o na sira fɛ, n taara namori jumɛnw fɛ, n ye Lajinɛ tiɲɛra ninnu bɛɛ yala ni n ka saki ye, n ma kɛnɛyali sɔrɔ. N nana n ka karamɔgɔkɛ fɛ Tora Famanjɛ Bagayɔgɔ, olu fana ye furakɛli kɛ, n ma kɛnɛya. Donc ale nana Bamakɔ yan ka sɔrɔ ne sakintɔ don. A ko ne ma ko yala dɔgɔtɔrɔ dɔ ma ko yala fura tɛ sakin na dɔgɔtɔrɔ kunda wa? Ko fura b'a la, ko mais k'i b'a sɔrɔ sakin mɛnni ne la ka sɔrɔ a ma sa dun ye ne kin samiya donda, an y'a ta fo ka fobɔnda kɛ, an ma pikiri k'a la. U ko k'a ye se sɔrɔ ne farikolo kan yanni pikiri ka kɛ, k'an ka taa ɲɛɲini soma kunda. O fana sen fɛ, komi a fɔra k'an ka taa ɲɛɲini soma kunda. Dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ de ko ten. Dɔgɔtɔrɔ de ko ten. An taara, ne nana, ne taara n ka tiɲɛ karamɔgɔ fɛ Jitumu, n ko ka taa fɛn ne ni yɛlɛma fɛn dɔ la, ka san ne ka balo. Donc tiɲɛ, n'i ko ka taa i ni yɛlɛma fɛn dɔ la, ni mɔgɔ banana, tiɲɛden dɔ bɛ yen, n'a bɔra a ka bana la, u b'a saraka ni dabakuranin ye ka taa bila sira la. Ni mɔgɔ min ye dabakuranin ta, bana bɛ yɛlɛma o fɛ. Wala a tigi kanfani ɲɛnama, o bɛ taa o da la k'a saraka ka taa bila sira la. Ni mɔgɔ min ye fini ta, bana bɛ yɛlɛma o tigi fɛ. Donc an taara, n ye finman ni jɛman kɛ yen, ne ma kɛnɛya. Mais Bamakɔ yan, ne ni minisiri tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ka waati min fɔ fɔra, a kɛra Alifa 10 de la. N bɛ sumaya bila don min, premier ministre ka dankan ka baara tun bɛ ne bolo, mais a ɲɛmɔgɔkɛ de ye baara in lase ne ma, o de tun bɛ ne n'ale cɛ. Donc somaya kun na, client tun bɛ n bolo yan, a tun bɛ n bolo farajɛ jamanaw kan. Mɔgɔ tun bɛ sigi aran na ne da la. Kuma lasurunya na, n t'a fɛ ka tɛmɛ a bɛɛ fɛ. Donc n tun bɛ wari sɔrɔ somaya fana na. Mais ne ye taara, komi ne ka karamɔgɔkɛ nana sabaga bɛɛ na, n taara o fɛ, n taara Jitumu, o ye min fɔ ko fura t'a la saki dɔgɔtɔrɔ kunda. An taara n ka tiɲɛ karamɔgɔ fɛ, ne ye finman ni jɛman kɛ yen, ne ma kɛnɛya. Kuma lasurunya na, n ye n to yen ka Misɛli de ko mɛn k'a bɛ Ala deli ko kerecɛnkɛ dɔ bɛ ten kelen sisan, ko Misɛli Samake, k'a bɛ Ala deli, namara bɛ taama, fiyentɔ bɛ yeli kɛ, bobo bɛ kuma, ko jinɛw bɛ gɛn ka bɔ mɔgɔw la. N'a fɔra banabaatɔ ye, e ni mako bɛ kɛnɛyali la, i bɛ taga. O don, ne bɛ taa don min na, o y'a sɔrɔ tiɲɛ na, ni n ka labɛnfɛn dɔw taara, parce que ne t'a ɲɛ dɔn. Taara ni pagan ye, n taara ni tafo dɔw ye. Mais Misɛli nana wajulu daminɛ tuma min na, ko mɔgɔ min nana ale fɛ yan, ni bagan b'i cɛ ma, Ala ka dugawu tɛ b'i kan, ni tafo b'i cɛ ma, Ala ka dugawu tɛ b'i kan. Adamaden na don ka bɔ Ala fɛ, i ni bagan ma na, i ni tafo ma na, i ni saraka nɛgɛ ma na, n'i bɛna kɔsegin kaburu kɔnɔ don min na, i n'a tɛ taa. Ko bɛɛ k'i ka baganw n'u ka tafew bɔ. Ne fana ye n ta bɔ ka bila n kɛrɛfɛ, mais n tun m'a bɔ ka jɛn a kɔ. O y'a sɔrɔ ne ni mori dɔw fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, n'u dɛsɛra baara dɔ la, u bɛ taa ne nɔfɛ, ne b'a kɛ k'a di u ma. O sen fɛ, morikɛ in tun ye dalilu dɔ di ne ma ko Ala kira sunɔ samara, ko mɛlɛkɛ min b'a garder, Mikayilu, Jibirilu, Isirafilu, k'olu bɛɛ tɔgɔ b'a kan. Ne y'o bagan de siri n cɛ ma ka taa Misɛli fɛ. N ko Misɛli bɛ min na, o ye Ala ko ye, n ko Ala tɔgɔ sɛbɛnlen bɛ n kan. Mais Misɛli ye nin fɔ min kɛ, ne ye n ka bagan falen ka bila kɛrɛfɛ. O kɛlen, donc ne kɔni tun m'a bila ka jɛn a kɔ. A bɛ komi somakɛ, n'i taara a ka so, a b'a fɔ ko samara tɛ donna ale ka baarakɛ so kɔnɔ. Ɔ, mais n'i bɔra, i b'i ka samara ta. Ne tun y'a jateminɛ ka kɛ o ye. Misɛli ye Ala deli, o don namara taamana ne ɲɛna. O don fiyentɔ ɲɛ yɛlɛla ne ɲɛna. Ne ni fulakɛ dɔ sigilen tun bɛ ɲɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, a ɲɛ fiyennen don, ne yɛrɛ ɲɛ b'a la. Misɛli y'i to wajulu la, a ko jama la ko fula cɛkɔrɔba ka wuli. Cɛkɔrɔba wulila, a wulila, an bɛɛ ɲɛ b'a la, jɛ b'a ɲɛ kan. Misɛli ma gɛrɛ a la, ni Misɛli cɛ tun ka jan. Misɛli ko k'a k'a bolo fila biri a ɲɛ la. A y'a bolo fila biri a ɲɛ la. Misɛli ye duwawu kɛ, a y'a bolo bɔ a ɲɛ la, i b'a fɔ ko fɛn dɔ ye gbɛ ta ka bɔ cɛ ɲɛ kan. Cɛ balala ka yeli kɛ, a kɛra i ko naloma, parce que a barala ka jama ye. Donc o ye ne kabakoya kosɛbɛ. Ɔ, mais min ye ne kabakoya ka tɛmɛ o kan, deli waati sera, a ye deli kɛ jinɛtɔw ye. Jinɛtɔw tun b'a la ka bi, u bɛ kule komi u da ka fara. O ye ne hakili ɲagami kosɛbɛ, parce que ne siɲɛ fɔlɔ tun ye kerecɛnw cɛ ma, ani ne siɲɛ fɔlɔ tun don ka nin kow ye ɲɛ la. Mais o don Misɛli ye dugawu kɛ jama ye k'Ala ka bɛɛ ɲuman se yɔrɔ. Ne wulila, ne ma sɔrɔ, ne ma kɛnɛya. Ne ko n ko ne tɛ bɔ n ka bana in na. N ko ni cɛ ye Ala deli mɔgɔw ye, kɛnɛyara, mais ne ma kɛnɛya. N ko ne tɛna bɔ n ka bana in na. I ko fɛn dɔ ko ne dusukun na ko i ka bagan kosɔn i ma kɛnɛya. Ne fana y'a latigɛ n kɔnɔ, n ko n'Ala ma ne faga yanni jumasi nata cɛ, n ko ne bɛna yan, n tɛ na ni foyi ye, parce que sabaga fɛ ne yɔrɔw tun bɛ kɛ, ne tun bɛ ɲɛnamini tuma bɛɛ, ani yɔrɔw bɛ yɛlɛma ne ɲɛkɔrɔ waati dɔ la ka kɛ komi bula. Ala ye ne dɛmɛ, o jumasi kunɲɔgɔn sera, a kɛra i n'a fɔ ne ka jumasi lasurunya quoi. Donc Ala ye ne dɛmɛ, ne taara. Ne an ka soma dɔɔnin na, n'i bɛ mɔgɔ furakɛ, i bɛ fura d'a ma, wala i bɛ nasi d'a ma, wala i bɛ sɛ saraka f'a ye, wala i bɛ woro saraka f'a ye, i bɛ wari fana minɛ a la. Mais ne y'a ye nin cɛ bɛ Ala deli mɔgɔ ye, a tɛ nasi d'i ma, a tɛ saraka f'i ye, a tɛ wari minɛ i la, a tɛ fura fana f'i ye, a tɛ tafo kuru ka siri cɛ ma. Ne ko n ko nin cɛ bɛ baara min na, n ko Ala baara don. Ne y'o miiri la n kɔnɔ yɔrɔ min, ja Ala bɛ mɔgɔ dusukunna ko dɔn. O yɔrɔnin kelen, a kɛra i n'a fɔ dɔ ye ne ɲɛnamankolon to ka na ne bugɔ, ne kirinna quoi. Ne kɔnɔ ko ne sara, mais ne bɔra kumakan min kalama ka dɔn ko ne ma sa. Ja Misɛli ye jama cɛ ci ka na, a ko e cɛ saraka camanba, Ala y'i tila k'i bɔ i ka san caman bana la Yesu tɔgɔ la, wuli ka taa hɛrɛ la. O kɛra ne ka saki kɛnɛyalen ye fo bi. Ne kɛnɛyalen o la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ne tun bɛ ne ye taara o don yɛrɛ, ne kɛnɛyalen don, Misɛli tubili waati sera, a y'i bolo kari an ma k'an ka na ka tubi. Ne ma sɔn, parce que kerecɛn tɛ anw ka dugu la. Ne kɛnɛyalen kɔfɛ, ne tora, ne taara, n ko ni ne ma ɲɛ don kɔ Ala ko la, n bɛ taa seli, n bɛ taa seli. Ne taara Kuluba, alimami dɔ bɛ yen, ne taara ale fɛ. N ko ne nana ka don seli diinɛ la, mais n bɛ tiɲɛ f'i ye, boliw bɛ n bolo. A ko ko boliko man ɲi. N ko kilisi caman bɛ n fɛ. A ko, n ko neni bɛ dɔw la. A ko neni tɛ minnu na, n ka olu kɛ, mais neni bɛ minnu na, ko n ka olu to yen. Ɔ, ne kɔntinuyera, n ko n bɛ filɛli kɛ. O ko ko filɛli tɛ baasi ye, k'olu yɛrɛ bɛ siri kara kɛ mɔgɔw ye. Ne fana tun bɛ kɔntinuye ka filɛli kɛ. O kɔrɔ n bɛ tiɲɛ kalajan da, o kɔrɔ n bɛ laturu fana da, n bɛ mɔgɔw kunko lajɛ, n bɛ u ka sarakaw fɔ u ye. Donc ne tora ten. N tun bɛ, ni seli waati sera, n b'a fɔ mɔgɔw ye, n ko u k'i jɔ fɔlɔ, n bɛ taa n seli. Mɔgɔw b'i sigi ka ne makɔnɔ, n bɛ n ka, n bɛ taa n ka seli kɛ n fɛrɛ ma. N bɛ na mɔgɔw sigilen sɔrɔ aran na Kuluba ye. N nana parce que n kɛnɛyalen Welesebugu la, n nana Kuluba. Donc n nalen N tora ten ka to ten. Waati dɔ nana se, n nana yɛlɛma Sirakɔrɔ, Kafugunɛ ka kuru ni tilebi cɛ. So dɔ bɛ yen, bosokɛ dɔ bɛ ko Bako. N yɛlɛmana o ka so la parce que a ka so, a tun y'a jɔ, a m'a laban. Ne tun bɛ baara kɛ yen, kiliyanw fana bɛ n bolo yan, a bɛ n bolo farajɛ jamanaw kan. Mɔgɔ bɛ sigi n da la, n bɛ somaya baara kɛ, o kɔrɔ n bɛ filɛli baara kɛ. Donc n tora ten. Don dɔ la, n y'a latigɛ ka taa Misɛli fɛ. Komi somakɛ, morikɛ y'a fɔ an ɲɛna ko an kana boli sɔn, ne yɛrɛ fɛ, boli de bɛ na ni jama ye, ani kilisi dɔw bɛ yen, olu de bɛ na ni jama ye. Ne tora ten. Don dɔ la, ne y'a latigɛ n ko n bɛ taa Misɛli fɛ walisa a ka taa dugawu kɛ ne ye, dɔ ka fara ne ka jama kan, parce que a ye deli kɛ, ne ka bana nɔgɔyara. I b'i hinɛ mɔgɔ min na, o b'i kɛ kɛlɛba ye don dɔ la. I b'i ɲɛ mɔgɔ min ma, o b'i fara julu kan. N'i y'a ye diɲɛ man nɔgɔ, dunuya ɲumandɔnnaw man ca tun. I bi mɔgɔ dɔ dɛmɛ, o b'i kɛ i maloba ye don dɔ la. I b'i sɛgɛn mɔgɔ dɔ ye, o b'i kɛ magosaba ye diɲɛ kɔnɔ. O n'i y'a ye diɲɛ ka gwɛlɛn, dunuya ɲumandɔnnaw dɔgɔyara. Bala.